Bamago kindo koni be ni ale bagadaji ayira ka fo ko edrogu frila ma muga ani kelen koni minela fini tugu koni fe kulugoro na la mini bela jelena ko novembre kalu la ko sira maga kasram koni kere ko ma muga koni fatura o senfe bafla be koni fanfe ayira ka fo ko emuso do koni be no ko otura kuran kasara konna mamedi jula drame ni ale ra kuntunu do nga ka ayira ka fo ko akoni yera ambalima o obisimlai anga bidon kibaru koni keneka anga kibara folo o betalige ka bla mi e bumako e no o yanga jamana fa bai ko kindo kon be no nu ale to ko e bagadaji anga finitugo mun ga bolo fala bele ne be nyana mini fen kelima anga jamana kono ko ulu kon tara nyana mini fen friba ma muga ani kelen kon minani yero ko folin konna aiwa kibara mun sira makonya la ulu ya dana fa ko colonel Ibrahima Sori tungara ni ale ye nyamogo ye mi sigilembe finitugo ga chageda mbe no ni ale rebe no nyana mini fen ni furaju koni keleli kama anga jamana kono ni amba fo ma brigade stupéfiant ni ulu ban fe no kamni wakati ja ulu koni ga sega do koni okunna ko ulu kon tara bagadaji koni kin kono nala aiwa o kin kono nala ko kata sega li chama koni ke ay la ga fo mi ara da niveau e ko utara bo ma muga ani kelen koni ka ko ulu ma e munu fembe nyana mini fe koni frelila ani amini konna aiwa ko o ma muga ani kelena ay la ga fo ko ma nani koni be no ulu bela jele musula mogoye aiwa ni makofale nunu ulu koni uborokari nunu kakatanu ye finitugu daga yoro la aiwa ko unikiri mngada una dauka aiwa ko nunu ga bala koni okunte dowre o le ga fo nyana mini fe abega kololom ke anga dimsanu ko anga jamana kono ko kele ga bo anga jamana kono ko sabla kololo chama koni bala o le kumna ulu koni kan bara en koni sigilini o singa wala sa ni nyana mini fe nunu doni be se ga dabla anga jamana kono ana fedeli to ga mina aiwa o temenenga be bafla be marala ko musodo koni be no ko ale kon tura kuran kasara konna aiwa kibara musila mokunya la ulya ida naga fo mi décembre kalo kile sabaye ko bafla be koni fanfe kerengena dugudo be maina o kindo la ko eniye musodo ale yara shibita sa bisaba ale ngoro koni bonyo ko konna o ko ale koni kumbe finigula tumamna ale klala finigula jila bala konna ko ale tarakabi maga frigola ale magale o frigola kuran koni ale ti nga ale jara frigola tumamna uya chegata na kenya sola ko ale koni fatura aiwa mi ambalma musenye ko ale koni tura kuran kasara le konna ay refeino aiwa o temene ga boye kulugoro ale la mini bela jenena ko novembre kalo koni temene ko esirabaga kasaram koni kere ko mamugane koni fatura o konna aiwa kibara mun saramo konyala mi protection civile mo ko anyamo ko me kulugoro ale ay daga fo ko kulugoro ana la minna o ye kulugoro raison bela jeleye ko novembre kalo temene na samba fla ale mugane fla kono la sirabaga kasaram kera kulugoro ko abeta keme fla ani ko konna ko o sirabaga kasara keme fla ani ko la ko ayra la fo ko mamugane koni fatura wa mi ma keme nani ko ulle kon jogina aiwa ya daga fo ko ni sirabaga kasara nun kon masro do refe o de ka fo ko miye anga circulation koni ya maria baliai o de ka fo ko mamun ka anga siri mamunu be boli fena o de ka fo ko circulation na ya maria munu dilendo ko anga na o dan hun sago ko ma chama kelendo ko dan sago ko o chama be nani sirabaga kasara ani no temene ga boy ko boli fen koni boli ko jugu o de ka fo excès de vitesse ko o fana no benna ani mi era surchargé o de ka fa ka damateme wala ta ki sigi bulfen kono moto walma mobili ko o fana be nani eni sirabaga kasre go alibi ale koni ga kuma kono na la be se ka mi fo malion ye kalengana na kulukolo ale la lamina o de ka fo ku kwa eni la dirika munu be fo ulu fe sangani wakati ko bela jene ko batu ko sabla mi e sirabaga kasre ye ko akololo ka bu ko sore ko sabla mawde be ni me bula wa machama be fatu asin honi fe o do okumna ale be wuli alibi ka bela jene la di beki kolosi sirabaga sanfela la wala sa ibe se ka kisi kololo ma tuga mina aiwa o temene ka boye Mohamedi Jula Drame ko ale mayen mi donne do anga chinfi kunda ko ale kuntunne do juma temene aiwa kibara munu selama wula ina ga fo ko juma temene mi bololo sanfela ye o be kun kelendo eni makofolen koni jala ka ira ka fo ko ale koni kuntunne kondo aiwa kunu mi kuye décembre kalo kile duriye ayira ka fo tugunu ko ni makofole ni ale to ko Mohamedi Jula Drame ko ale koni yira nga dama do ala akuntara yoro mi kunya soro ami wakati na obi nya folim gaye ako kuna nga mi yere yaye Mohamedi Jula Drame akon kuntunna akumi wakati jama konbo sabla ko asomo da ira ka fo ko kamini juma temene ulukunta akibara kanama wala to bololo sanfe ajenogo ani malienden chama bela jene ya afotobla ka ira ka fo ko atunne do wa ko ujorendo akatununina nga
kunu fana o bololo kelen sanfɛ a jaw kilala ka yira ka fɔ ko a yera tuguni ayiwa hali bi o kum kɔnɔna la a yira ka fɔ ko maa dɔ fana bɛ yen ni ale tɔgɔ Seydina Umar Mayiga ko o fana y'a yira ka fɔ ko min kun ye décembre kalo tile 4 ye ko ale kɔni kun minɛnen don maa dɔw fɛ ko u ye ale kɔni badɛmɛ bugɔ nka ale fana kɔni t'a dɔn maa sugu min kɔni don nka min ye Mamadi Jula kɔni ta ye an sigilen bɛ ka kɔrɔfɔw kɔni kɔnɔ an ka kibaruya natɔw la an b'o ɲɛfɔ aw ye ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la